ala ka tile hɛrɛ la ka a hɛrɛ caya Lala Kuyate Samaira e ni sɔgɔma nse yɛrɛ sira ko ni baasi tɛ baasi foyi tɛ e yɛrɛ dun bi ye tarata ye bi y'o ye araba don bi araba don o kana jiginna koyi Samaira kana dɔ bɔ a la dɛ sunkalo in na maaw tɛ sɔn kɔsegin ma dɛ ala ka kira d'an ma amina yarabi ala ka hɛrɛ caya amina yarabi Lala Kuyate ne kun y'a kɛ ni tarata ye ayi Samaira kana tile kelen bɔ a la wa kana jigin na n ko bi an tile 8 de wa kana jigin na segin 7 la kodi wa yafa ma Samaira Bajakulu bɛ photo kelen na minnu mana kɛ Mali kɔnɔ wali Mali kɔ kan n'u sigilen n'u ka jabaraniso mandi Sherifla TV kɔrɔ ni sanga in na an b'a fɔ n k'u bisimila u ka jɛmukan mandi sanfɛ ni o de ye sɔgɔma don n'o ye an b'a fɔ n ko an nalen don ni kunnafoni duman caman ye bi ka ɲɛsin u ma minnu bɛ se ka k'u ma wasa ye minnu bɛ se ka k'u ma nisɔndiya ye u k'u sɔgɔlen to an na yanni sɔnni cɛ Lala Kuyate a b'o cogo in na kosɛbɛ an bɛ taa fuguri k'o bɔ dabada la ka sanga ni dɛmɛɲɔgɔn kulu min bɛ tali kɛ société nouveau soleil ma kosɛbɛ u ka produisaraw lɔgɔti b'a la Lipton corne befu thé nɔnɔmugu mayonnaise i ɲinɛ n'i kanufɛn yɛrɛ tiɲɛ don Lala Kuyate sunkalo ye ɲinɛ o kɔ bita in kɔni bɛ min fɔ ye bita in b'i ka dɔnniya ayi ka sɔrɔ dugu yɛrɛ ma jɛ fɔlɔ n k'an 10 heures dɔrɔn de la dugu ma jɛ fɔlɔ mɛ 15 heures ma se dɛ o y'a sɔrɔ bita in fɛn wɛrɛ bɛ sɔn ka est-ce que i b'a sɔrɔ i ma ji caman min a ye dɔ ye n baara de k'a tigi ka sabali Sharafakɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ bi n'o tɛ a ma ɲi o ye n siri bi sunko la sinon hali tile dugu ma jɛ fɔlɔ baasi tɛ Lala Kuyate kosɛbɛ o b'a to an ka taa i y'a kuma bɔra technicien fan fɛ an bɛ taa an ka sugu kɔnɔna na an ka maa minnu bɛ jɛmukan in jukɔrɔma tintin olu don kosɛbɛ ka ɲɛmada olu ka thé premier gale n'Ala sɔnna an n'a o suru k'o bila sisan a tɛ ko maa la k'o mini ayi o tɛ mini ɛri la bilen dɛ an b'o bila Jabate bolo komi danaya dalen don ale kan yan Abu Jabate b'o mara yanni suntigɛ cɛ tiɲɛ don baasi tɛ Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala te zara Lala Kuyate Samaira i m'a dɔn ka fɔ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ kosɛbɛ ko janni ka di ɲaama ye mɛ ko kuru tɛ sɔn o b'a nege bɔ a la dɛ nin waati in na dɔnkili da cogo ɲuman de bɛ n kɔnɔ yarɔ nka Lala Kuyate i bɛ sun na an n'a bila waati wɛrɛ la n'Ala sɔnna n'Ala ye seli ɲuman tɛmɛ dɔnkili fɛn fɛn kun kan ka da sunkali i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an n'o da hali n'a kɛra volume 12 ye an n'o fara ɲɔgɔn kan k'o da ni seli tɛmɛna baasi tɛ a laban an na ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ yarɔ o la kosɛbɛ o ye o tɛmɛ cogo ye wa donkan o ɲana kosɛbɛ ni ma fili fiyewu an n'an sɛnsɛn ka taa ɲɛfɛ Samaira Sanogo tɛ basi n'an taara ɲɛfɛ n'an bɔra Tezara la an ka seko ni dɔnko tigilamaw olu fana ka dumanw bɛ tɛmɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔna na yaasa ka nisɔndiya ni farifoni se maaw ma hali b'u sigiyɔrɔw la o la sa an ka zikiri sorofe kɔnɔ min bɛ yen an bɛ taa technicien fan fɛ k'ale ka duman ɲɛmada dɔɔni n'o ye sunkalo dɔnkili ye ka sɔrɔ ka segin ka na Ramadan Mubarak شعر الذي فيها نزل القرآن
sharul ummati Namasiga dongili da ana kunkolo la an nan dage kunkolo gomgo an te don se ngadi de sama min veyi en sungalo kote dongili yere min kuna an sebe koro munu nga sungalo kote amano ana ala mina kan tage kunkolo la don yado unge bada bawni watina ila malama ni chibama kasho klemata yoroja ilama ifiena bodonne laba la ko beso ofisai ko sebe ula Samaira kuna bonambala amtanya fe ana ota weche nila gwete ansiema 10 bi ko sebe ninga nyefolike okunga awo aiwa Samaira ote basi ko dumbe te ngele ni soro wudala o bi ko ni kuna funi telema munu mala kambula mu da kanu bako kluka mi etalike isor la malita na nyota Samaira ama ka fonyina mi metalike alislamu ka sungalo fuka tachi ambalma chrétien oluka sungalo ma abela jilemi ka kenyon fe nyina o strategie fe sa mi talike jamana nyemana o ale koni abulu fakatu mi metalike balu koni bakilina kota ni ngodi bulla barakelaw ma fuka tase seko ni dongo tigila mauma Lala Kuyate iya fo chugo mina odo medele ka fuye ni negata kabla ate do were fo nega kanko ako Lala Kuyate ni ataka lage manevi edomeni turumiye Lala Kuyate adola o dimandi rusika tigala membetale ke maleje mananyamala ni obejinere darme asimi gueta ko fo ni ko nyongondeme ani yaf mabala makari nywana Lala Kuyate o kewalo obedele ka ke afa kuma ni kuma ako Lala Kuyate usirati la alibi obala kanu fetama afe madama Lala Kuyate kasangani wati amemi ngono ode bato ani la horoma kaloi ambalma chrétien ka fara islameu ka Lala Kuyate no wati na ambala jene bala ka daw no ka uluko ni osiri Lala Kuyate mimbe talike sungolo kalola ako Lala Kuyate osira tigala mimbe talike yef mabula jamana kuntigi general darme asimi goitala asi akura kokura dumunu fon chama Lala Kuyate kata kadi yef mabala bulla barakelaw mo ko mako 1000 kit aiwa o julide bakili bashite Lala Kuyate akoni ya atakalage echebami ni dana tame aleka kabla yaf mabala ko nunu nyebolila udeye agibu dameli ako kafara atamanyonka Lala Kuyate akaja kasebola barakelo kaminisirima Lala Kuyate uluko ne ye ko yengoni dangana maya kunu par la culture Amadou Ampateba au kono akula Lala Kuyate de la dunumu tara kadima madama bolla barakela ma Lala Kuyate obete
tarikɛ min na o de ye yafuma b'a la n'a ka di ye a fɔ malo o 50 kilos Lala Kuyate o tɛ de chacun d'un sac de 50 kilos de riz o to ya o to ya maa kelen kelen y'o sɔrɔ awɔ 5 kg de lait en poudre maa kelen kelen ye nɔnɔmugu fana kilo 5 sɔrɔ bidon d'huile kelen de 5 litres tulu litiri 5 o fana farala mɔgɔ kelen kelen kun ani tamaro ani pâte alimentaire o ye makɔrɔniw ye ka fara o ɲɔgɔnnaw kan Lala Kuyate kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ malo bɔrɔ kelen nɔnɔmugu 5 kg tulu 5 litres kosɛbɛ makɔrɔni ani tamaro Lala Kuyate olu de fara ɲɔgɔn kan ka taa k'a di maa kelen ma o maa ba kelen tiɲɛna président y'a se kɛ kodi a tɛ tɛmɛ nin kan Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o ko o siratigɛ la Lala Kuyate a gibu damɛlɛ a ye kɔrɔfɔ ta a ko général d'armée Asimi Goyita ka nin baɲumankɛ wale ninnu madama nin kaloba in kɔnɔna na a ko nin bɛ kɛ a fɛ Lala Kuyate ale ka sɔrɔ nin tɛ koyi a ko n'i ye a ta k'a lajɛ baaraw don min bɛ kɛ sababu ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma Lala Kuyate minnu kɔni bɛ yen ni Ala ma se ka gɛrɛsɛgɛba di olu ma fo ka se maa lɔjɔrɔtɔw a ko Lala Kuyate o siratigɛ n'i ye a ta k'a lajɛ ninnu min ye an ka jamana tabiyakɔrɔw ye min bɛ boli ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate nin ko ni kɛwale minnu filɛ ka kɛ tan a ko a kɛra yafuma b'a la tare ye maaw yɔrɔ maa minnu ni o gɛrɛsɛgɛ donna a la a ko a gibu damɛlɛ labana ka yira k'a fɔ hali bi ale tɛ sɛgɛn dɛ a bɛ segin hali bi fɔlenkɔrɔ kan maa minnu gɛrɛsɛgɛ maa donna Lala Kuyate o ka janto maaw la minnu ni olu gɛrɛsɛgɛ ma se ka sɔrɔ Lala Kuyate maa dama sigiɲɔgɔn kun kan o ka se ka yafuma b'a la bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔɔni sɔrɔ ka bila yafuma b'a la nbala kɔnɔ n bɛ deli k'a fɔ i ye cogo min o don a ko a ka dɔgɔ o de bɛ jɛ a ko o siratigɛ la a gibu damɛlɛ y'a yira k'a fɔ hali bi baɲumankɛ wale ninnu ka bɔ jamanakuntigi yɔrɔ a ko Lala Kuyate ni dɔ ma fara ka foyi tɛ bɔ a la wa a n'a bolo da jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate don ni a nataw la Mamu Dafe o tɛ seko ni dɔnko minisiri ye wa ale kɔni y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate ko kuma tɛ da koyi ko bawo nisɔndiyabaatɔ ni ko ma ko ka tasuma fifa ni nunji ma tasuma fa ko daji o bɛ a fa ko ale kɔni Lala Kuyate ale nisɔndiyara wa a bɛ jamanakuntigi fo nin ka hakilina in na maa dama a filɛ ka hakilina ta ka ɲɛsin maa minnu ma ni o ye bololabaarakɛlaw ye Umaru Jakite ale de y'a fasiri ne ni anw ta y'a la ka se ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan ye o ye tiɲɛ Samayira an y'a fɔ n k'an tɛ sɛgɛn jamanakuntigi foli la barika da ka su ni tile an b'a ka waleya ɲumanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ ta nasiraw fɛ k'a daminɛ balokow la Samayira ka taa se panneau de soleil kow ma o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ jamanakuntigi ye wulikajɔw kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'an n'a sara jamanakɔnɔdenw fana dɔrɔmɛ ni fila mana k'an minnu kun an k'an sen da jamanakuntigi sen na nɔ la o kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya hali bi an ka to essor kɔnɔ min bɛ tali kɛ kanajigi la an ka kuransoba min bɛ yen nɔ o don wa n'a bɛ fɔ ale ma o don dɛ wa jelimuso kana n bila bolila dɛ ayiwa an ka kanajigila to in fɔlɔ a ye kanajigila an k'o bila indépendant kɔnɔ an ka kanajigila to sesim an na se sesim ma min bɛ tali kɛ Banbanju Sɛnpara la ale kɔni taara Kokura ni k'ale kɛ sesim ni o ye jagokɛlaw ka soba o ɲɛmaa ye a kelen de tun bɛ lisi la wa a kelen ye saraba cɛ fana Lala Kuyate kɛmɛsara o kɛmɛsara 98 kɔrɔ 33 olu de kɔni yafuma b'a la danaya taara ka da Maju Sɛnpara kan olu fɛ Lala Kuyate hali bi a ka se ka tɛmɛ ni a ka baaraw ye ka taa k'a kɛ Mali kɔnɔ jagokɛlaw ka soba o ma ɲɛmaa ye a ko Lala Kuyate fasirikɛba Amadu Gegere a ye a yira k'a fɔ nin kɔni ma kɛ balinako ye bawo nazarakan na a ko sans surprise commune candidat en liste Maju Sɛnpara a été élu à la tête de la Chambre de commerce et d'industrie du Mali pour une nouvelle mandature 2026-2031 a ko Lala Kuyate maa bɛ se ka fɔ sigikun gɛnmɛ ni nin ye a ko bawo Lala Kuyate cɛ bɔ minnu kuma la ka jɔyɔrɔ in ɲini n'a ka di ye o ko ma ko liste unique Lala Kuyate ni o bɛ tali kɛ o ɲɛmaaya ye Maju Sɛnpara ye a ko Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na a ko danaya filɛ ka taa ka da o kan Kokura Lala Kuyate i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a ka tɛmɛ n'a ka baaraw ye san 2026 ka taa bila san 2027
30 ani kelenw la n y'a fɔ cogo min na Lala Kuyate 100 100 59 ani 8 nkɔri 30 ani 3 olu de dala ta ka da a kan Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko jaabi ninnu kɔni a dira kabini ntɛnɛndonw wuladanfanw ye Bamakɔ mairie-ba kɔnɔna na ni yen yɛrɛ kalafiliw baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra yen a ko Lala Kuyate o sigatigɛra maa min kun ne kalafiliw jalatigɛ u bɛ tali kɛ yafa kumaba la kulu min kun ta mɛn ka sigi baara ninnu labɛnni na o ma ɲɛmaa n'u bɛ tali kɛ magistrat Isa Agibu Jalo la a ko Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ a kɛrɛfɛ Maju Senbara ka yɛrɛmakutu baaraw o tɛ campagne wa o staff de campagne a ko olu ma ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan a ko Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ maa minnu kɔni yafa kumaba ni olu tɔgɔ kun sɛbɛn bɛ kalafili bunakun kan o de ye maa 1440 1440 électeurs inscrits a ko n'i ye a ta ka lajɛ olu la 662 o tɛ 662 on prépare au vote olu de tali kɛ kalafili baaraw la dont 658 suffrages valablement exprimés ni olu cɛla Lala Kuyate maa 658 olu ka kalafili olu sɛbɛn kɔrɔ ɲana 4 bulletins nuls a ko Lala Kuyate bulletin 4 kɔni kɛra ye olu kɔni kɛra falaki ye et 11 bulletins blancs olu fana y'a yira k'a fɔ o fana bɛ don hukumu kelen kɔnɔ bulletin blanc min ye o ye Lala Kuyate e tɛ a yira k'a fɔ ko i bɛ karisa fɛ wala walima tɛ karisa fɛ i b'a ta ka bila bulletin blanc damagakan ye voilà damagakan ye o tan ni kelen bɔra a la Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko maa kɔni bɛ se ka a yira k'a fɔ jaabi minnu kɔni filɛ ka sɔrɔ nin kan o bɛ a yira k'a fɔ Maju Senbara a ye min kɛ kunu jagokɛlaw cɔla soba ɲɛmaaya la Lala Kuyate ko o de ɲana ka sanga ni danaya talen ka da a ka ko kura Lala Kuyate ko o bɛ o de sɛbɛntiya ko wa maa bɛ se ka yira k'a fɔ Lala Kuyate 100 a ko kalafili kɔni maaw bɔli a ko 46 ɲɔgɔn don 46% a ko o bɛ a yira k'a fɔ ko a maaw ye a kɛ o ka ko ye a ko Maju Senbara a ko maa t'o tɛ Mali jamana kɔnɔ maa dama jagoko bunakun kan Lala Kuyate ko ne a bɛ o cogo la ko Lala Kuyate ko ka di a tigi ma dɛ a ko ne maa min kɔni ye bama ɲɛko dɔ ka tɛmɛ tɛnɛni kan a ko a ci ko na k'i kɔnɔ a ko o hukumu kɔnɔna na Maju Senbara jagoko bunakun ka bi Lala Kuyate a ko a ye caman dɔn a la a ko ni danaya taara ka da a kan ko kura a ko maa bɛ se k'a fɔ a bila la a dɔnfɛn kan Lala Kuyate o siratigɛ la ko yiriwa o n'a sɔrɔ jagoko bunakun kan ko a tɔ ye min ye o de ye faraka kɛ Maju Senbara kan ko bawo n'i y'a mɛn ko ɲɛmaa ko maaw don ko ɲɔgɔn tɛ ko ni Lala Kuyate ni a ma mɔgɔw ka fara kan baara min ni a bɛna kɛ o ka se ka ɲa n'i y'a mɛn ko alimami Lala Kuyate ko maaw de bɛ a kɔfɛ ko ɲɔgɔn tɛ a bɛ fɔ ko kelenaseliba fajirikɛba Amadu Gegeri ale de y'a fasiri ne ni e anw ta kɛra la k'a walawala ye Samayira o kuma an tɛ tɛgɛrɛ minɛ ba Maju ye sa a tɛgɛrɛ fɔ ye dɛ e yɛrɛ sigiɲɔgɔn tɛ de e y'an sigiɲɔgɔn don su in na n na taa foli la n na taa badenya foli la ni jaabi min bɔra foli la n'o sama Jalobugukaw ma o tɛ mais Samayira o don o y'a fɔ cogo bɛɛ ye wa sigi o sigi ka di gun kan o ɲɔgɔn tɛ dɛ e sigiɲɔgɔn de o bɛ bɛn anw de n'a gunnen bɛ ɲɔgɔn kan yan nka n'a bɛ taa foli fana na Jalobugu du la yan nka n'a bɛ taa foli la n'an ka taa foli fana na Lala Kuyate o fana tɛ baasi ye dɛ i b'i jɔ fɔlɔ ni sigiɲɔgɔnw taara ni sigiɲɔgɔnw bɔra yen tuma min na Maju Senbara sigiɲɔgɔnw bɛ taa ne ni e bɛ taa foli la o bɛ bɛn nka e bɛ taa foli la Lala Kuyate o ma don tulo fɛ dɛ Samayira ka Maju Senbara fɛnɛ k'a fɔ ko ni tinɛni ye min fɔ Bamakɔ a dɔnbaga lajɛ o fɔ Maju Senbara jago ko binakun kan maa t'ale ko fɔ maa ye wa an bɛ dugawu kɛ jɔyɔrɔ in halisa Ala ka a minɛn fa dɛmɛbagaw fana ka sɔrɔ minnu b'a to baara bɛ kɛ wasa ye o siratigɛ fɛ an bɛ taa indépendant kɔnɔ sisan an ka taa kana bila yadɔ n'an sera yen Samayira kunun kɔni tasuma kɔni ye masibaba wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kuransoba min bɛ kana jigi la n'a bɛ fɔ ale ma ko centrale énergétique lundi de Kɔjalani o tɛ tɛnɛ su ka dugu jɛ tarata la o tɛ baasi tɛ Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na i y'a ta o cogo la fasirikɛba o de ye Fale Kulubali ye a y'a fasiri yɔrɔ min na o de ye indépendant ye o ka page filanan don ne maa min mako bɛ kunnafoni na n'i ye o ye i n'a tɔ sɔrɔ Lala Kuyate Fale ko a ko mun ne masiba bi mɛn anw ka nin waatiyaba in na Bamakɔ kɔnɔna na Lala Kuyate baw nazarakan na a ko Bamakɔ semble traverser une série noire d'incendies a ko n'i ye a ta ka lajɛ bawo tasuma mɛnɛ o banbali o de kɔni o ɲɔ ɲamɛ bi Bamakɔ kɔnɔna na a ko Lala Kuyate tile 10 bɔɲɔgɔn kɔnɔna na n'a ka di a fɔ a ma tile 10 yɛrɛ bɔ koyi à moins de 10 jours a ko tasuma mɛnɛ 4 bɔɲɔgɔnko o kunkan o gosira Bamakɔ kɔnɔ a ko tasuma mɛnɛ gale Lala Kuyate o kɛra kabini jumadon février tile 13 san 2026 ye o kɛra o kana jira kelen
ne la koyi ako o sɔrɔ cogo min na o de ye mɔgɔw doni mobili ban o ye kari ye ne la kuyate kuma min na o kɔni bɔra Guinée Conakry kana jɔ ya fuma ba ne la kuyate tasuma filɛ ka wuli o la a ko tasuma mɛnɛ filɛna o de kɛra ne la kuyate ka ya fuma ba la février tile 15 su ka dugu jɛ a tile 16 la ne la kuyate o de masi ba bɔyɛna ka tɛmɛ a bɛɛ kan o kɛra Dosolo Traoré Cuala sugu o de ye sugunɛkura ye o min kɛra sababu ka se ka maa caman ka miliyɔn ka sara ka jagofɛnw caman k'olu kɔni jeni k'o kɛ sisi ye ne la kuyate a ko o kɛra ten a ko tasuma minɛ sabanan o kɛra Yirimajɔkaw fɛ Kɛnkayɛri 2015 ne la kuyate fo ka se bitigi minnu bɛ o masurunya la k'olu fana sebekɔrɔ jeni o kɛra kabini sibiri don février tile 21 ye a ko naaninan ne la kuyate o de kɔni kɛra i y'a fama b'a la i y'a fɔ cogo min na an ka énergie ye o dagayɔrɔ min bɛ kɛnɛjigilakaw fɛ o ko poste de la centrale énergétique Kɔjalani na Kɔjalani tɛ de ne la kuyate a ko situé à environ 300 mètres du rond-point de Sebenikoro a ko ani Sebenikoro rond-point ba o man jan a ko tasuma de ye o fana minɛ Nera kuyate a ko tasuma mɛnɛ a kɛra 3h15 waati sufɛ su 3h15 waati ne a kɛra la sababu o de kɛra sababu ka se ka tasuma kɔni mɛnɛ tasuma mɛnɛni Nera kuyate tasuma ta kɛ jeni ye bawo kusigiɲɔgɔn kɔni olu bala ka tasuma mɛnɛ ye sisi b'a la ka bɔ Nera kuyate kulo minnu bɛ se kuyara olu ta kɛ kulo ye minnu bɛ se ko ye ji ye olu ta kɛ ji ye Nera kuyate a ma ɲa min kɔ o ye wele bila sa pɛpɛmɛ maaw ma o sani olu ka na o y'a sɔrɔ Nera kuyate tasuma kɔni a kɔni b'a la ka mɛnɛ a ko tasuma a ye tiɲɛni kɛ a ko baw ni a taga lajɛ a ko o ka dagabana soba fila bɛ yen o ko ma ko salle de commande Nera kuyate olu fila o gun bɛ ɲɔgɔn na a ko tasuma ye olu kɔni olu sɛbɛkɔrɔ jeni a ko o ka yɔrɔ dɔ bɛ ko fɛn dɔ bɛ ko transformateur o ye o ka baarakɛminɛ dɔ ye a ko o sɛbɛkɔrɔ fana o jeni na kosɛbɛ a ko fili urulo minnu fana bilalen bɛ yen a ko tasuma minɛ ye olu fana minɛ Nera kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ nka poto minnu kɔni bɛ a masurunya la Nera kuyate jango ala a kɛra ala faranka ye bawo tasuma mɛnɛ ma olu sɔrɔ a ko ka fara o kan maasini ma to ni kasara in na Nera kuyate wa maa fana ma jogi a ko o fana kɛra kunnafoni duman ye ko nka Nera kuyate a ye tiɲɛni sɛbɛkɔrɔ kɛ dɛ a ko n'i ye a taga lajɛ ni a ko ni kɛmɛ sababu tiɲɛni o barika bonyana wa a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ kuran tigɛ ye nin waati in na Bamakɔ kɔnɔna na a ko bawo n'i ye a taga lajɛ ko de dɛ a ko Nera kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ maa ko nin bɛ se k'a fɔ kuranko o degun bɛ se ka sɔrɔ bawo madama Nera kuyate bɛ waati min o de ye sunkalo ye a ko maa mako bɛ kuran na kosɛbɛ a ko nka jeni min filɛ ka kɛ tan nin yɔrɔ in na a ko yɔrɔ min ni a bɛ manantali o baraji fɛ a ko kuran de bɛ doni ye ka na kɔnɔ ale fana bɛ kuran bila ka taa sira kɔrɔ o dépôt central la commune 6 kɔnɔna na a ko olu de bɛ kɛ sababu Nera kuyate ka se ka kuran cari Bamakɔ a kin caman kɔnɔna na a ko Nera kuyate o bɛ se ka tigɛ la a ko nin bɛ sɔn ka kɛ sababu dɔɔni ka na ni o gɛlɛya ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko les pertes matérielles pourraient se chiffrer à plusieurs milliards de francs CFA a ko tiɲɛni min kɛra n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a dɔw la miliyari caman don o Nera kuyate minnu kɛra tiɲɛni ye a ko CPP mɔgɔw ko nani olu nana ka bɛn ni 4h06 du matin ye mobili 6 bɔ ɲɔgɔn o ye o donni ka na o sera ka tasuma faga ka bɛn ni 8h30 waatiw ye kɛra baara ye Nera kuyate Fane Kulubali ale de y'a fasiri Samaira ɲinan tasuma ko in ala k'an ta k'a la amina yarabi ala k'an kisi gɛrɛ Samaira an bɛ to indépendant kɔnɔ hali bi an bɛ taga min bɛ tali kɛ Buguni mara la an y'a ye k'a fɔ nin waati in na an ka finitigiw ye wulikajɔba sabati Buguni mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye susuli 2 kɛ Zancɛbugu min kɛra sababu ye ka Banbanci tigilama caman kɔni bɔnɛ a nin na sɛgɛsi babi ne ye kunnafoni bala ta kokura ni min ta o de ye kanabila ye maa min y'a fasiri o de ye Abulaye Jara a ye kalamukalaso dabaji la a ye nɔbila kɛ a ko Nera kuyate tile damadama tɛmɛnen kɔfɛ ne y'a ye k'a fɔ wolomasiri tabaw o kɔni ye Javanci man 50 ani kɔ bɔɲɔgɔnko k'olu ni ŋɛnɛ karaba yanfola marabolo kɔnɔna na Nera kuyate a ko bi fana tugu kokura n'a ka di ye a fɔ février tile 23 a ko wolomasiri tabaw kokura tugu o ye se sɔrɔ jugu ninnu kan
Lala Kuyate ako kunnafoni ya yira kafo madama état major général ako wul masir tabaw ka sanfɛ susulu ako Lala Kuyate min kɛra o fɛ wasila ka siga lakana sabati jamana kɔnɔ Lala Kuyate hukumu kɔnɔna ko susulu ba fila kɛ a kɛra Zantiabugu Buguni marabolo ba kɔnɔna a ko susulu fɔlɔ o taara ka ɲɛsin yafumabala dinɛ famutojugu maa dɔw ma u bɛ u ka moto sanfɛ Lala Kuyate k'o kunsi Zantiabugu duguma a ko o kɛ o taa kun ye min ye o de ye ka taa maaw ko ni babali ni ka laban k'u ka janfajugu kɛwale dɔɔni k'o nati a ko wulumasiri tabaw tora sani dugu cɛ olu susu Lala Kuyate olu ma sira ye bilen dɛ u bɛ ka taa yɔrɔ min na o ye Zantiabugu ye o sira tunna o la o taara o yɛrɛ sɔrɔ lahara Lala Kuyate a ko n'i ye a ta lajɛ olu falen kɔfɛ hali bi ko kura i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ kelen kɔnɔna na a ko wulumasiri tabaw y'u to sani dugu cɛ Lala Kuyate o taara sɔrɔ maa ninnu dɔw kɔni u b'a la ka ɲɔgɔn dara jate ko kura kungo kolo fantan ani banda dɔ kɔnɔ fanɛnɛ o marabolo kɔnɔna na a ko wulumasiri tabaw tora sani dugu cɛ Lala Kuyate ka se ka susuli ni ka kɛ ko kura k'a sɔrɔ o bolokɔnɔfɛnw caman bɛ yen dɛ an ye tasuma bila u la k'olu minɛ Lala Kuyate caman fana tora sisi la ko kura o hukumu kɔnɔna na état major général a ko ni labɛnna ka yira k'a fɔ nin kɔni wulumasiri tabaw kɔni bɛ kungo kɔnɔ su ani tile o ɲɛmaa da janfajugu kɛbagaw dɔw kan an na olu ni diɲɛ fara ɲɔgɔn a ko baw a kɛra sababu u ka pick-up dɔ kɔni bɛ yen Lala Kuyate ja o taara o minɛ kala na o attaque la o don ka taa ni o ye fɔ o yɔrɔ kɔfɔli na a ko o minɛna ka bɔ o bolo ka fara o kan Lala Kuyate o ka maramafɛnw ni o ye pistolet mitrailleur ye PM ka fara yafumabala pick-up kan Lala Kuyate olu caman fana minɛna o la ka fara o ka yafumabala pɛrɛn baranu explosive improvisé a ko o caman fana kun bɛ yen a ko wulumasiri tabaw o caman fana ni ka olu bɛ lajɛlen cɛ Lala Kuyate a tɛ tɛmɛ nin kan fasiri don an ye min salo ka bɔ ɲama dɛ kana bila kɔnɔ o don dɛ indépendant Lala Kuyate an bɛ min tugu o la a tugu a la dɛ an bɛ taa Sugunikura kɔnɔ kokura an ka taa yen min bɛ taali kɛ yafumabala Bamakɔ mairie ba la a ko i n'a fɔ y'a fɔ cogo min waati in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ tasuma mɛnna a ko nin ye o sɔrɔ Lala Kuyate a yira k'a fɔ a kasara a sɛbɛkɔrɔ bonya na a ko hukumu kɔnɔ n'i ye a ta ka lajɛ Lala Kuyate mairiba o ɲɛmaayaso o y'a yira k'a fɔ ko a ko ni maa si kɔni ma yamaruya nin waati na ka fɔ butigi minnu ko ni jeni na yɔrɔ minnu ko ni jeni na ko maa ka yafuma b'a la ka yen kɛ i taama yɔrɔ ye ko Lala Kuyate bawo a ye mɛn ka fɔ kuma ni kuma dɔw de bɛ taa lamɔgɔ kɛ nin yɔrɔ kɔfɛ ninnu na u bɛ taa feere kɛ yan m'a ye bon a ko nin bɛ nin cogo la Samayira o fana ka gɛlɛn dɛ ko di a ko o siratigɛ la a ko aw b'a ɲini tiɲɛ na maaw ka kɛ yafumabala basi karamɔgɔ ye u ka janto o yɛrɛ la ko hali bi parce que tasuma mɛnɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka sɔrɔ hali bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɔrɔ dɔ jenina yɔrɔ min jenina i t'a dɔn fɛn min b'a kɔrɔ ni e kɔni ye ci kɛ tuma bɛɛ i bɛ e sen nɔ ka ca yɔrɔ la ko Lala Kuyate a dɔw la e ni kasara tɛ ban ko a fɔli kun ye min ye o de ye maaw yɛrɛ ka lakana sabatili ye a ko o siratigɛ la o kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ basi karamɔgɔ ye sani nin waati ka tɛmɛ Lala Kuyate n'Ala sɔnna ma fɛɛrɛw ni dalilu b'a la ka tigɛ cogo min na ka se ka lamɔlamɔgɔw kɛ janko u bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye u sigiyɔrɔw la n'Ala sɔnna an y'o fana salo ka bɔ indépendant kɔnɔ ST ale de y'a fasiri Lala Kuyate ko bi fasiri bala bi ziiri sera wala dɔɔni na la an k'o bila yan dɛ n y'a fɔ sunkalo kɔnɔ kana to ka kuma ka caya a ji tɛ caya sunkalo n'o caya dɛ ayiwa Samayira Sanogo k'i fo k'i barikada a diyara n ye to tɛmɛ nin kan fasiriw sɛbɛkɔrɔ walawala la faamuya sɔrɔ olu la fana an b'i fo o la a diyara n ye o b'a to an bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni na ayiwa Lipton Zara kɔni bɛ yan nɔ an ka fa min ko de sa a tɛ min an n'a to sa an n'a kɛ tɛmusi kɔnɔ k'a datugu ni Ala ye sun ɲuman tigɛ an na dɔɔni furu ka dɔɔni di kanubagaw yɛrɛ ma awɔ an bɛ taa ka na ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye le min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'a cɛɲa
Merido, toma concentre Zara. Mikili Pedro Ao, na Amberistare. Malko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalanɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye. A bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen ye. Segesi Babi ni mun ye yakuma b'a la sɛgɛnnafiɲɛbɔ kosɛbɛ n'a ma ɲa k'a fɔ o bɛ kɔmɔsuruku o kan ja o b'o di a tama ko di dɛ o munna an ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔnin kɛ kosɛbɛ walasa ka se ka kan ɲini k'a nati yadɔ n'a ma ɲa k'a fɔ nin waati in na ji min o ma nɔgɔ tilegan fɛ o ma nɔgɔ bilen dɛ an ta kɛ ni fɛɛrɛ ye ni maa min tɛna kɛ Kulubalilakaw ye olu kɔni ni sera i b'i dogo yɔrɔ min dɔ la ka ji sachet ni durudurubani kelen min o b'i sɔrɔ yan Kulubalilakaw o b'i sɔrɔ yan mais Buya Jagili Kulubali t'a la dɛ o kuma ale jamu ɲɛmaa t'a la ale jamu a ye Kulubalilaka tɔw ko don mais Adama Saliya Kulubali t'a la Buya Jagili Kulubali t'a la maa tɛ bulon bɛɛ kɔni neni k'a fɔ ko dɔ t'a la a ye olu si t'a la min faamu o bɛɛ lajɛlen sen b'a la e de y'a fɔ Ala Kuyate kosɛbɛ o b'a to an ka taa dugu kan o kuma na maa dama y'a fɔ cogo min na i ko sunkalo i ko sugu kɔnɔna o ye tiɲɛ o la sugu kɔnɔna na an bɛ taa sugu kɔnɔ Samayira a tɛ tɛmɛ o kan n'an donna sugu kɔnɔ bi min b'an bolo o fɔlɔ o de ye ɲɛmaku ye ɲɛmaku kɔfɛ ka tomi tugu o la tomi kɔfɛ dabilennin bɛ tugu o la ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye an bɛ minnu fɛ sunkalo la fɛn minnu kanu bɛ kosɛbɛ o ye tiɲɛ sunkalo la kosɛbɛ o ye tiɲɛ awɔ o la sa an bɛ don sugu kɔnɔ min mana k'an bolo bi ɲɛmaku ko ni tomi ko la fo ka taa se dabilennin ma an b'o ɲɛmada ka segin a la o bɛ bɛn an ka bi sugu kɔnɔna baro o bɛna tali kɛ fɛn minnu na o de ye ɲɛmaku dabilennin fo ka taa se tomi ma n'i ye ɲɛmaku yɛrɛ ta k'a lajɛ a don a la dumuni kɔfɛ a bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ k'i ka dumuni yɛlɛma n'o ye digestion ye o kɔfɛ a b'i kisi dusuɲugun ani sɔnkunnaw ma wa dimidalan fana don u k'o min ma antidouleur fo ka taa se jabɛtitɔw fana olu ka fura ɲuman don n'i ye ɲɛmaku yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ sɛnɛ farafina jamana minnu kan kosɛbɛ o dɔw bɛ tali kɛ Asie, Chine, Malaisie, Vietnam, Thailand, Nepal ani Inde fo ka taa se farafina dugu wɛrɛw ma kalaya ka bon dugu minnu na kosɛbɛ wa ɲɛmaku ale bɛ se ka dun suguya caman na a kɛnɛ bɛ se ka dun i bɛ se k'a susu k'a kɛ mugu ye o fana bɛ se ka dun walima k'a ɲagami dala dumunifɛn wɛrɛw la n'o dɔw bɛ tali kɛ lemurukumuni ani di la an bɛ manziniw feere tulu mutardi gamugu ninnu an bɛ fɛn caman feere surtout ɲamagu ani lait ninnu an b'u caman yɛrɛ de feere ani tulubilen ninnu an b'u camanba yɛrɛ feere yan nɔ an yɛrɛ b'u sɔrɔ gɛlɛya la cogo min na n'an ko k'an b'a feere an tɛ bɛrɛ sɔrɔ a la ten tantan mugan olu de bɛ sɔrɔ a la mais o bɛɛ la u k'a lajɛ u ka dɔɔnin bɔ ɲamagu ni fɛn na walasa mɔgɔ bɛ se k'a san cogo min na an bɛ ɲamagu kilo di bi 160 tomi ye 280 u b'a fɔ ko a ka gɛlɛn ko ka dɔ bɔ a la an se tɛ an bɛ se ka tomi ta 270 k'a feere 280 joli an ta ye 10 tomi fɛnɛ ɲamagu fɛnɛ bɛ ten an b'o fɛnɛ ta 150 k'o feere 160 ne kɔni b'a dɔn a ma nɔgɔn dabilennen o ye 240 o kɔni bɛ ta 220 an b'o feere 240 n'u sera k'a lajɛ ka dɔn hali n'u ma bɛrɛ bɔ a la sa u ka dɔɔnin bɔ a la an ka se ka dɔɔnin ɲini a kan olu fana ka se k'a san ka taga dilan cogo min na sɔntɛ hali ni mɔgɔ min kan ka kilo 5 hakɛya ka di min ye n'o kan k'o san a wari cayali kama u b'a kɛ kilo 3 ye i m'a ye wa u kɔni b'o o de la sugu kɔnɔ yan dɛ an bɛ k'a feere k'a kan ka feere sɔntɛ k'u k'a lajɛ. n'i ye tomi fana ta k'a lajɛ sunkalo tɛ taa ale fana kɔ barika da kan a bɛ kɛ an ka sunkalo dumuni caman na walima k'a jus bɔ k'a min ale fana da dumuni kɔfɛ tomi ale ye fɛn ye min bɛ tulu bɔ farikolo la kosɛbɛ n'o ye cholestérol ye wa fana tomi ye fɛn ye min bɛ jelisiraw sanuya kosɛbɛ tomi ye jima fɛn ye min mini kan ka caya tile kɔnɔna na i n'a fɔ misali la dumuni kɛ o kɛ i kan ka tomi a bɔli ni ɲɛ kelen min o b'i dɛmɛ k'i ka dumuni bayɛlɛma ani k'i jelisira sanuya n'i ye tomi ta k'a lajɛ nafako ta fanfɛla la vitamine E o ka dɔgɔ a la kosɛbɛ nka i bɛ vitamine min sɔrɔ a la kosɛbɛ o de ye vitamine C n'o ye calcium ye jimafɛnw na tomi kɔfɛ an bɛ kuma min kan o fana ye dabilenni dabilenni ale ni tomi olu ka baarakɛtaw ka surun ɲɔgɔn na farikolo la dɔɔni n'i y'a ta k'a lajɛ dabilenni mini o fana bɛ se k'i dɛmɛ ka tulu jugu minnu bɛ hadamaden farikolo la ka caman bɔ olu la
mɔgɔ minnu farisogo ka kunba ko kɛn b'u fari la kosɛbɛ dabileni bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ olu ka kɛn na k'u fasa wa vitamine C i b'o fana sɔrɔ dabileni na kosɛbɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dabileni b'i dɛmɛ ka se k'i ka sukoro k'a bila normal la nafa belebele wɛrɛ bɛ dabileni na n'o bɛ tali kɛ jeli dɛsɛbana o kɛlɛli la n'an k'o ma ko anémie n'i bɛ dabileni min i b'a ye k'a fɔ ko anémie bɛ maa minnu na a bɛ caman bɔ o la o kɔfɛ farikolo mako bɛ fɛn nafama wɛrɛ la an k'o min ma ko fer n'i bɛ dabileni min kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ fer ko dɛsɛ t'i sɔrɔ wa maa minnu bɛ yen k'olu ka tension bɛ yɛlɛn dabileni b'olu fana dɛmɛ ka se k'u ka tension bila normal la maa minnu mako bɛ se collagène fana ma farikolo la n'o ye farikolo dɛmɛlanw ye collagène fana bɛ sɔrɔ dabileni na baasi tɛ Samara yɛrɛ bɔra ka sugu kɔnɔna ye a bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn an ye nin kɛ don min Samara o y'a sɔrɔ a ma yɛlɛn ta kosɛbɛ ɲamaku an b'an sɔnni sigi o kan parce que an ye nin kɛ yanni an bɛ don sunkalo kɔnɔna na o y'a sɔrɔ ɲamaku ma gɛlɛya ta kosɛbɛ awɔ mais kunun an donna sugu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ɲamaku kilo 500 don dɛ 500 dɔw yɛrɛ b'a ka feere 600 kosɛbɛ awɔ minnu kɔnna k'a san olu de bɛ se k'a sɔrɔ nin turu n'o tɛ bi k'a fɔ kanumɔgɔw a tɛ sɔrɔ nin na bilen a bɛ 600 walima bɛ 500 ani dɔɔnin bi cɛ don yala kuyate baara a ɲana kunnafoni a jɛra kosɛbɛ hali bi an bɛ to sugu kɔnɔ n'a ma ɲɛ ka fɔ an bɛ sunkalo kɔnɔna na anana ani papaye olu kunkanko yiridenw a bɛ to min na bi an bɛ dɔɔnin lajɛ o la ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an k'o kɛ an nana ma nɔgɔn dɛ sira feere ma nɔgɔn deduɲɛma ma nɔgɔn an nana yɛrɛ fana ka gɛlɛn yana ka sisan nɔ hali ni tɔnɔ b'a la a tɔnɔko ma nɔgɔn kuma dɔ an b'a feere yɛrɛ a wari tɛ sɔrɔ a la kuma dɔ an b'a fɛ ka bin a la yɛrɛ ka waritiw ka wari ɲini ka d'u ma an ka wari dun an bɛ bɔ n'a ye so kɔnɔ ka na d'u ma a den kelen wari ka ca dɛ nin min filɛ nin ye an ye nin ta 150 180 200 an b'o feere to an tɛ dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 10 an tɛ jɔn n'a tɔnɔ na e m'an yɛrɛ kuma n'a la n k'a ka dɔ bɔ a la an bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya cogo min na étranger ninnu t'o dɔn o hakili la k'an bɛ diɲɛ de sɔrɔ a la yan nɔ o hakili la k'an bɛ fɛn bɛɛ de sɔrɔ a la yan nɔ yanni usine yɛrɛ ka jɔ a bɛ bɔ jamana min na yanni usine ka jɔ yen nɔ an tun b'a sɔrɔ nɔgɔya la an ka usine jɔlen na u b'a kɛ boisson ye o de y'a gɛlɛya an ma nin ye Laginɛ de ye Abidjan fana b'an bolo Laginɛ fana bɛ yen nin ye Laginɛ ye a bɛ bɔ Cotonou a bɛ bɔ Lomé a bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn sira feere de ka gɛlɛn sira feere ka gɛlɛn deduɲɛma fana ma nɔgɔn sira feere ka ca carton fana ma nɔgɔn Abidjan ta fana bɛ tɛ carton ma nɔgɔn hali ni commande kɛ yanni an nana yɛrɛ ka sisan i bɛ mɛn a la carton feere ka ca carton fana a ma nɔgɔn a si de ma nɔgɔn carton da ka gɛlɛn yen nɔ wa deduɲɛma fana bɛ taa feere bɛɛ ka ca carton den 12 bɛ dɔ kɔnɔ den kɔnɔ dɔ bɛ kɔnɔ dɔw den 8 bɛ dɔ fana kɔnɔ bon nin ye kisɛ de nin bɛna Laginɛ carton belebeleba in de kɔnɔ n'a nana carton na an b'a ci n'an y'a ci ta an b'a bɔ ɲɔgɔn na min den ye premier den ni deuxième den ani ka taa se troisième ma ka taa se quatrième ma o bɛɛ lajɛlen den b'a la nka Abidjan filɛ nin ye Abidjan o tɛ tɛrɛmɛw an t'o to u bɛna carton de la ta den 9 bɛ dɔ la 8 bɛ dɔ la 12 bɛ dɔ la dɔw yɛrɛ 14 ye k'a kun cɛ an b'a ala deli ka ala ka diɲɛ ɲɛmajɔ ka jamana ɲɛmajɔ ala ka jamana kolo suma ka jamana tabaga di jamana marabagaw ma k'an yɛrɛ ta fanga di aw yɛrɛ ma ka n'a cɛw kɔrɔ ɲɔgɔn ɲɛ an bolo bɛ baara min na ala k'a diya an na ala k'an kisi a baasi ma sala Muhamadu papaye a kun ka fisa dɔɔni mais sunkalo ko in na u y'a gɛlɛya awɔ u y'a gɛlɛya n'o tɛ a kun ka fisa dɔɔni yɛrɛ bon an ta yɛrɛ komi ne bɛ taa n ta in ta fo Buguni kɔfɛ ka na sura yɛrɛ de ne nana sisan an kun b'a sa prix min na u ye min fara a segi kan u ye 500 de fara segi kelen kan sisan sunkalo ko ta fana sinon yan sunkalo ka jɔ a kun jiginnen don dɔɔni an ka soroni an b'o kilo feere 100 tabalilamɔgɔw ma bon olu yɛrɛ b'a détaillé 150 bon ninnu an b'a feere 100 80 150 a den kelen a gɛlɛyaba b'a la a kun ka nɔgɔ an bolo salo ninnu na mais isantigo min kɛra nin gasoil ko gɛlɛya in u y'a gɛlɛya u tun bɛ segin ninnu ta an bolo 300 mais gasoil ko in na u y'a kɛ 500 u dɔrɔmɛ de ma bɔ a la dɛ hali surɔ ne ta jiginna u ma foyi bɔ a la an kumana ka sɛgɛn u ma foyi bɔ a la n'u kɔni sera ka a ɲɛɲini ka kuma a la a bɛ diya n ye sisan an yɛrɛ bɛ baara la fɔlɔ an tun bɛ dɔɔnin sɔrɔ sisan don dɔ la hali bi ne kamana gannen filɛ i b'a feere ka bin a la ne ka bita ni wari tɛ sɔrɔ a la n'u sera k'a ɲɛɲini forotigiw fɛ ka kun u fɛ u ka nɔgɔya kɛ dɔɔnin o bɛ diya n ye n'o de y'a nɔgɔya bon an yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo sugu dɔ la nɔgɔya de kan jamana kɔnɔ n tɛ gɛlɛya in filɛ nafa si t'a la sunkalo yɛrɛ tɛ gɛlɛya kalo yɛrɛ mais Bamakɔ gɛlɛya kalo de ye sunkalo ye
n'a jɔra ta forotigi bɛɛ dɔw yɛrɛ b'u ka fɛn mara yɛrɛ sunkalo ko kama y'a ye. Lala Kuyate Samaira sunkalo man ka kɛ gɛlɛya kalo ye. I bɔra k'an balakaw mankan mɛn sunkalo ye nɔgɔya kalo ye. O ye tiɲɛ. O la Lala Kuyate hali bi kunu an y'o de fɔ yan. Kosɛbɛ. An bɛ dugawu de kɛ. Ala ka na ni sababu ɲuman ye. Amina ya An Rabbi. ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ. Kuma o kuma bɛ nin na a bɛɛ ye gɛlɛya de ye. A bɛɛ ye Samaira. Ni gɛlɛya banna Lala Kuyate a bɛ nɔgɔya. Feerekɛlaw fana k'a lajɛ Samaira. Awɔ u ka dɔɔni bila. Ninnu surtout jɔyɔrɔ ka bon mɔgɔw farikolo la. Ni sunna n'i ye sun tigɛ f'i ka yiriden ninnu ka se ka i farikolo a bila place la. O siratigɛ fɛ an kɔni bɛ wele kɛ ka ɲɛsin commerçants ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na nin waati in na nin kalo kelen in ka se ka tɛmɛ nɔgɔya la. Lala Kuyate hali bi an bɛ to sugu kɔnɔ. Kosɛbɛ. Min bɛ taa kɛ jaba kɔni. Jaba misɛnmanin. Ale fana bɛ dun sunkalo kɔnɔ. Madama ne yɛrɛ ka na min ka di ne ye o dɔn wa. Naji. O ka di n ye dɛ. Jabaji kɔni. Ni dugu jɛra ni ye kini sira kalaya naji la. Ka fɔ dɔnbuguni dɔɔni funfun. Dugu tɛ jɛra Samaira i b'a dun suguri dun mari. Nka jɔn kuma sɛnɛfɔw bɛ suguri dun waati. An bɛ jaba la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Sunkalo kɔnɔna la n'a minnu bɛ dun kosɛbɛ du kɔnɔnaw la o la fanba o bɛ tali kɛ jabaji de la. Jabaji ye fɛn ye min dundala ka di kosɛbɛ nka o kɔfɛ nafa wɛrɛw b'a la farikolo la minnu fana ka ɲi kosɛbɛ. N'i ye jaba ta k'a lajɛ vitamine C i b'o sɔrɔ a la kosɛbɛ. Vitamine C ale ye fɛn ye min ka ɲi da kɔnɔna ma kosɛbɛ barika da kan a bɛ adamaden ɲin sinsin k'a kolo gɛlɛya fo ka taa se a b'i dɛmɛ k'i farisogo fana kɛnɛya. Jaba nafa wɛrɛ ye jumɛn ye tuguni o bɛ tali kɛ vitamine B la. I bɛ vitamine B6 sɔrɔ jaba kɔnɔna la. Vitamine B ale fana ye fɛn ye min bɛ farisogo kɛnɛya kosɛbɛ k'i kunsigiw bɔ k'i fasaw kolo gɛlɛya fo ka taa se i kolow ma. Jaba dundala kɔfɛ tuguni a bɛ se ka kɛ fura fana ye. O fura bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukunna banaw caman furakɛ i n'a fɔ cœur dimi fo ka taa se k'i yɛrɛ nettoyer. An b'a dɔn k'a fɔ sunkalo la jaba ale bɛ dun kosɛbɛ du kɔnɔnaw la o de kama an wulila ka se jaba feerelaw fana ma ka jabako lahalaya k'u la. Ne ka baara bɛn jaba baara de ma. Bon cɛn na jaba nɔgɔyara nin sen parce que ɲinan ta bon prix min bɛ yen prix saba de bɛ yen 50 bɛ yen 45 bɛ yen kumaba yɛrɛ o ye 50 dɔ bon min ye bɔ kɔ kan ka na o ye 70 ye o de ka gɛlɛn dɔɔni bon ɲɔnɔ ta in de bɛ yan kosɛbɛ min ye bɔ ɲɔnɔ o de bɛ yan kosɛbɛ bi o fana de da ka di o caman ye 45 cɛn na sunkalo in na sanni bɛ ka kɛ dɔɔni Ala barika la an bɛ Ala tanu sanni bɛ ka kɛ an ka laɲini kɔni Ala ka jamana in basigi Ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ o y'an ka laɲini fɔlɔ ye n'o kɛra sɔrɔ bɛ na o kɔfɛ barika bɛ na o kɔfɛ Ala ka jidi kɛ Ala ka dɛmɛ kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko san caman na sunkalo kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ jaba ye fɛn ye ale tɛ se ka san a sɔngɔ ka gɛlɛn nka ɲina jaba bɔlen don kosɛbɛ wa a sɔngɔ ka di. Lala jaba ko in ne ka di n ye kosɛbɛ. I y'a dɔn dɛ tigadɛgɛ sunkalo la o ma nɔgɔn dɛ. Ne t'o fɛ o. I y'a dɔn. O yɛrɛ o bɛ ne sɔn kumu de. O de kama an wulila ka se jabatigiw ma. Voilà e b'a ɲɛ. Parce que an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na an bɛ jaba la. Voilà n'i y'o kɛ naji ye. Muso min fɔ ye. I bɛ se k'i fa o la suguri la. I bɛ fa tewu. Maninkaw mana na tigadɛgɛ sigi. O tɛ dun dɛ. Bari n'i y'o dun o ni ji min tɛ ban. I y'a dɔn. Ni kelen b'o dun ni tile sera midi ma. Lala Kuyate a bɛ kɛ. N'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye kami ɲɛ. A bɛ k'i n'a fɔ e ka heure t'a balo. O la kosɛbɛ an bɛ taa kɛnɛya tigilamɔgɔw yɔrɔ. Rubrique santé tɛ. Docteur Maison. Kuji Tata Touré. Hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn bolo. Kosɛbɛ. A ka sukolo ladilikanw. Lala Kuyate a b'a la ka min ta ka di maaw ma. O ye tiɲɛ. N y'a fɔ ye kunun n'an jana la. A bɛ anw nafa sunkalo kɔnɔ ani sunkalo fana kɔfɛ. Sunkalo ye baraji ɲini kalo de ye. O don. Mais a man ka kɛ ordonnance ɲini kalo ye. Samaira y'a faamu. An ka taa docteur lamɛn ka sɔrɔ ka segin ka na. O bɛ bɛn. An bɛ waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Aw minnu matarafalen don Serifula Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila kukura dɔgɔtɔrɔ ko jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan. Jamukan min sigikun ye ka aw kunnafoni ani ka aw lafaamuya o ye lawaleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don i n'a fɔ a ka kan cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma o sira kan.
an ka jamukan tɛmɛnenw na an y'a yira ka aw la k'a fɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye waleya 7 minnu bɛ yen nɔ ni an ye olu matarafa n'o bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka an ka balo kɛcogo ɲuman ni ka o sabati o sariya 7 an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o kun kan o sariya fɔlɔ o ye ka ji di an farikolo ma ɲɛnamaya sirilen no ji la farikolo kan ka ji ma fɛnw sɔrɔ kosɛbɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ sariya in b'a fɔ an ɲɛna ko minfɛn min ɲɔgɔn tɛ minfɛnw cɛla o ye mini ji de farikolo mago b'ale de la wa an bɛ se k'a di farikolo ma waati bɛɛ sariya 2 b'a fɔ an ɲɛna ko an ka to ka an ka dumuniw bayɛlɛma n'an ye dumuni suguya min dun bi sini an k'an jija a ka kɛ dumuni suguya wɛrɛ ye a bɛ fɔ ko k'a diversifier an bɛ balofɛn minnu dun an ka dumunifɛn bɛɛ dɔɔni dɔɔni dun nka farikolo mago bɛ dɔw caman na ka tɛmɛ dɔw kan a mago bɛ minnu caman na an k'o caman di a ma a mago bɛ minnu fitinin na an ka olu bɛrɛbɛn sariya 3 bɛ mun fɔ an ye k'an ka yiridenw caman dun n'a fɔra ko yiridenw nakɔ kɔnɔfɛnw b'a la sanfɛfɛnw b'a la fɛn o fɛn ye yiriden a bɛ fɔ k'an k'o caman dun n'an y'olu don an ka balow la o ka ɲi an farikolo ma dusukunnabanaw caman bɛ yen nɔ a bɛ farikolo kisi o ma jabɛti kansɛri fo ka taa se bana wɛrɛw ma minnu bɛ sɔrɔ bonya fɛ sabula ni bana kelen-kelenna caman bɛ sɔrɔ ni kɛn sigira farikolo la sariya 4 b'a fɔ an ɲɛna ko n'an ma ɲɛ k'an bɛ dumuni kɛ sukoromafɛn o kana caya an ka balo la n'an ma ɲɛ a donni kɔ a ka kɛ sukoromafɛn ye minnu bɛ sɔrɔ jiridenw na wali kelen balo yɛrɛ ni sukoromafɛn minnu bɛ na i n'a fɔ malo misaliya la sukoro b'o la caman t'o min dɔn an ka suman caman bɛ yen nɔ sukoro bɛ minnu na ka fara yiriden sukorow kan sariya ko an bɛ se ka olu dun an ka olu sukoro ninnu matarafa nka an bɛ sukoro jɛman minnu kɛ an ka dumuni kɛtaw la kuma bɛɛ an k'an kɔlɔsi olu la kosɛbɛ sukoro bɛ kɛ sababu ye ka kɛn sigi adamaden farikolo la o laban bɛ na ni tulu yeleni ye farikolo la caman b'i dama kasi dɔgɔtɔrɔ ko cholesterol de bɛ ne la o tɛ dɔwɛrɛ ye tulu dɔ de bɛ farikolo la min n'a yɛlɛnna n'a bɛ se ka kɔlɔlɔ se dusukun ka kɛnɛya ma farajɛw b'a fɔ o de ma ko cholesterol a k'a dɔn k'a fɔ o cholesterol fɛnɛ na ɲuman b'a la i n'a fɔ juguman b'a la nka ni farikolo bonyana ka dan tɛmɛ kojugu juguman o bɛ san sɔrɔ ɲuman kan ni cholesterol juguman ye se sɔrɔ o bɛ se ka na ni bana sidɔnbali caman ye dusukunbana senkurubadimi arthrose goutte olu bɛɛ ye banaw ye minnu bɛ se ka sɔrɔ balo kɛcogo jugu fɛ waati koron kama an bɛ layidu di aw ma don n'a nataw la ni ala ma an ka jɔnya yira an na an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye sariya tɔw la nin fɛnɛ de bɛ dansigi an ka bi dɔgɔtɔrɔw k'u jamu Lala docteur kumana dɔgɔtɔrɔ kumana dɛ a ko dumuni kɛko ɲuman kosɛbɛ a dɔ la ko a bɛ maa tanga ka maa e ka kɛnɛya k'a sinsin wallahi k'a kolo don kosɛbɛ ko nka o nafamaba dɔ o de ye maaw kana nɔrɔ dumuni suguya kelen na o ye tiɲɛ don o don bi ne ye sogo dun sini k'a dun sinikɛnɛ k'a dun i bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ la i bɛ se k'o sɔrɔ misaliya ka dumuni vari n'i ye sogo dun bi i bɛ jɛgɛ dun sini sinikɛnɛ i bɛ sɛ dun i bɛ sɛ dun nka sogo bila parce que sogo yɛrɛ tɛ ka se ka san yɛrɛ yɛrɛ maa tɛ n'o san k'o dun ka tɛmɛ dɔn ayi o tɛ se ka dun ka tɛmɛ wala don fila n'i y'o dun bi hakili la i bɛ dɔgɔkun 1 bila n'o bila dɛ i bɛ tɛ ka se ka san a ma nɔgɔn dɛ i b'a yɛlɛma sisan n'i ye kini dun bi i bɛ to dun sinikɛnɛ i na basi dun i na basi dun i na ɲɛɲɛkini dun o n'a ɲɔgɔnnaw kosɛbɛ makɔrɔni b'o la vermicelle b'o la i b'a k'o cogo la i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ko o de ka ɲi kosɛbɛ farikolo ma o ye tiɲɛ Lala Kuyate e min n'a ɲɔgɔnna sukoro ka d'aw n'u ye a fana y'a fɔ ko sukoro ma ɲi mɔgɔ ma a ma ɲi dɛ a dunko jugu kosɛbɛ ko a ma ɲi ko n'i y'a dun ka caya ko a bɛ sɛmɛ de sigi fɛn bɛɛ ka ɲi hakɛ de la Samayira an kana dantɛmɛ walew kɛ donc sukoro ko a ye to ka yɛrɛ deli mun ni sukoro dɔw minni na nafaba de b'o an n'o daminɛ bi a y'o daminɛ dɛ ni sun tigɛra bi mais k'a fɔ n yɛrɛ tɛna sukoro kɛ n ka mɔni na baasi tɛ n'a ka di hali de bɛ to i bɛ se k'o min ka sɔrɔ sukoro ko a to n ka dɔɔni k'o la baasi tɛ Lala Kuyate ne dɛ kosɛbɛ ne bɛ ka to ka ladi de o parce que o ka fisa ni bana ala ka nɔgɔya kɛ ko di a ye ɲɛfɔliw de kɛ olu kan ka yira k'a fɔ Lala Kuyate a dɔw la n'an jɛna ninnu na a b'an ka sunkalo temi nɔgɔya an bolo a b'a nɔgɔya dɛ a b'an ka kɛnɛya sabati an bolo o fana b'a to ni sun tigɛra kulubalilakaw ka girin a sa furu dɛ a ye kulubalilakaw to a ye kulubalilakaw ta ni sun tigɛra Keyitalakaw
Madame Diallo ko kuluballakaw ye mun kana sɔgɔmada in na tigɛra jɔ ka miɛ ni sun tigɛra miɛnkaw ni ganaw olu ko yɛsɛ clinique la ay ne na ta ka Keyitalakaw ye ka kuluballakaw to yen ayi a kɛ miɛnkaw ni ganaw an bɛ kala sɛmɛ kuluballakaw la ten hali ka da Madame Diallo Bayi Kulubali ma miɛnkaw yɛrɛ ka sunkuru sɔrɔ Madame Haidara tante Aisha Kulubali hali ka da olu ma an bɛ kuluballakaw to yen ne ko ma ko tante Aisha ka ɲi mais jamu ye ne ye an ka hin'u la sɔgɔmada baasi tɛ ne don an b'o fɔ ko waleɲuman dɔn Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min ne ye Ba Maliba Ja ni ne b'a ja silamɛya kɔnɔ o b'an ka jamana kɔnɔ Lala Kuyate o y'an ka jamana o ye a fisematiya ba ye o ye an ka danbekɔrɔba ye an ka janto o la ɲɔgɔn tɛ ganaw ni miɛnkaw olu ka sunko o t'o bɔ nka maaw ɲɛkɔrɔ baaraw don an bɛ kala sɛnɛ o la ni sun tigɛra u bɛ dɔ in de min ganaw ni miɛnkaw an bɛ Kangaliba min olu bɛ dɔ in nkɛ ne cɛ o b'a to Lala Kuyate jɛmukan fana a bɛ ɲini ka se a danna bi ayiwa sanni an k'an kɔ don kanubagaw la an tɛ se ka duman tigɛ u la ten min ye an ka zikiri Kadi Konare ale ka nɔbila bɛ yen an bɛ fitinin ɲɛmadaw la ka segin jɔn y'a fɛ ko Kadi don Kadi tɛ maa min mana kɛ yen sa an n'o ɲɛmada dɔn ko Kadi tɛ k'an ka Kadi to yen Kalo sera Sumalo sera Yafa kalo sera Ine kalo sera Tubi kalo sera Magari kalo sera Allah Sumalo sera Tura nana siri vijali tura mangara nana Mi kuma sumalo ka Sungalo sumauye Sungalo dira kira mamaduma Kago dia mantuma Ala kira mantuma Oyala sa auna hine yono Oyala sa kauna magaride Adira kira timine uma sana kasi mamaduma Ala kira mamaduma Jamayo sungalo sera Sungalo la bato bike sungalo la Sungalo la laila tulukadriwe sungalo la Sungalo la alabi yafakira mantoma Sungalo la alabi hine kira mantoma Sungalo la alabi podadi alakira mantoma Dante sungalo bunyana sungalo sera Turabe ni fauye dade sungalo la Sunke bauyo nena udo Kalaba minumi alabolo sungalo nyokonte Laila tulu kadiri besoro sungalo la Alabi afakira mantuma ko an bɛ zikiri tura fo tura mangara a ye tiɲɛ fɔ sunkalo kaloba don lahɔrɔma kalo don hinɛ kalo don makari kalo don yafaɲɔgɔnma kalo don an bɛ tile k'o de fɔ yan baraji ɲini kalo don o fana don o la maa minnu bɛ hinɛ kɛwale ta ka a yakubɛ sunkalo kɔnɔ an b'o fo k'o waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ o ye Lala Kuyate o bɛ ka bɔ kun min kama ala ka o n'olu sara ala ka o ka haminako nɔgɔya Lala Kuyate hakilina tɛ minnu fana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ olu fana ala ka se ka hakilina don olu fana kɔnɔ kodi walayi ne ta ma nɔgɔ sa ko in ka di koyi a ka di ka maa wele k'a fɔ namalo bɔrɔ kelen minɛ walima na sukoro bɔrɔ kelen minɛ ala dɔrɔn de b'a baraji bɔ i b'a d'a ma tuma min na o b'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ lahala min na ale kelen pe de b'o dɔn donc i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate c'est à dire que n'i ye sukoro dɔɔni di maa ma walima ka se ka bali ka maa wele ten a yɛrɛ ma sigi ni wele ye k'a fɔ na nin minɛ a ma dama nin waati in na ne m'a fɔ n ko wari jɔyɔrɔ ma bon dɛ nka Lala Kuyate malo
sugaro nonomugu tulu ani amanyolo fara nyonga wallahi dala dumuni fo denga mado wele ka doma dala ko ete o baraji ka bude ya tiki sutura ni rebe kayina ra fala ka sedne ma amina ya rabbi mena ke mado yo na la sona ka sedne awatu wabu ko l'intention vaut l'honneur o tienere odo ngania ko be wasabo dala gati jimga wala sa kunjera abuka sa kunjera la samira ngasana ngan ko du kan mokola we wala nyimado fuli ka kanya shuma jango fenfe kum sigile no jabaran sukoro ni sanga en konna ambu foku barka da jem kanya madalla kere ni yala ayre ka service commercial kere ni yala amsu baw sigile no jabaran koro ba bureau konna ambu foku barka da kadam ne ma folo fo ma lava am be fo to ni jamna service commercial konna jange jawra wala demisodi jange le premier o ale le demisodi eni jange folo ta ma fo jonta ay jange ne demisodi emo jange badi mo ko be folo ki ba folo de fu samera chena sume ma wora ba bola ay sume kay sebe ara na service commercial muso baw fu ame andeme bakaw fu kan kan bakaw fu kere ni yala bana ma place dara samera amba fu sugunu kura konna boiserie faruta mo ko ambu fana fu ka bela jelen fu ni kene insan fe fen mi ga laje maliko no maliko ka ka fu ni garan segu na anda mayrai ala ma basika na sini ra na mi nyoko so ni kene kelinga dala kuyati amme bela jelen fu maliko no ani maliko ka wati na mununzi meka nyema da shirila tv jakan sofe madama ukaje muka ubemi lage tene gata balamsa no we so madono yi ka fo angoni sera kamin fara nyonga ka beni biye odeye ninye sigebe ke jemuga yanka lala ko ete shuma jamfa doni amunu ye shukono ya ame awosoro kala go wati yado woni kala ba ka yini dali masafa akashini fara an shika amina ya rabbi kala shina me nyonzoro ya ana jamka kurone ko tane ko dana maya sanu chama fola ka kile hera dama ala ka isun ke barajuyi ala ka galabu kena dama anga se ka teme ala ka musago fana amina ya rabbi wala nera mabashike amma fongo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka unene tiens là mon père ne connaît dites-moi ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ko na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye teko jara te zara tew ka tedi abisa pita babo ni te wore be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même vie ya kli quoi appelez moi wa je ma on est déjé tew ka te la higa so za bole be fali fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele gadanga mena budji Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele gadanga mena mudunchi Allah tezara